bon nafa min bɛ yafa ɲɔgɔn na tellement que jamana yɛrɛ tagabolo belebele dɔ ye yafa ɲɔgɔn ye fo an y'a kɛ selimafo kɔnɔ a donna selimafo kɔnɔ ni yafa tɛ a b'o foyi ti ɲɛ yafa ɲɔgɔn a bɛ min ɲɛ jamanadenw ye a n'a bɛ min ɲɛ du ye waati bɛ an ka jamana faamaw wele ka jɔ la ko an ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ laban ye mun ye yafa tɛ ni yafa tɛ yen sigikafɔbaliya bɛ na ni sigikafɔbaliya nana tiɲɛni bɛ na an bɛ fara fara ɲɔkisɛ kelen i b'a ta k'a kunu a tɛ fɛn ɲa mɛ n'i bolo fa ɲɔkisɛ la don a b'i dafa kumana ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn ka hɛrɛ de bɛ na bon o yafa min ni hali n'o tɛ du kɔnɔ du ti ɲɛ n'o tɛ kari kɔnɔ kari ti ɲɛ n'o tɛ jamana kɔnɔ jamana ti ɲɛ kari kɔnɔ mɔgɔ dama n'a fɔra k'an tɛ yafa ɲɔgɔn ma hali ni ne ka sɛ bolila ka don e ka so an tɛ jɛn'a ye n tɛ yafa mɛ aw ka kari ni kaburujo bɛɛ ka kan parce que bɛnkan kɔnɔ kuma tɛ yen mɛ ni yafa nana dun yafa bɛ du dilan yafa bɛ quartier dilan yafa bɛ jamana dilan bon o yafa kelen min filɛ ni ala ye sunkalo tile 10 la cɛmancɛ in kɛ yafa ye f'an k'a dɔn ala mago bɛ yafa dɔ de la ka kɔn ala yɛrɛ ka yafa ɲɛ a mago bɛ yafa dɔ de la fama ni abu min ka kɔlɔsi ta dɛ mi ala to yen n bɛna fɔ abu ye i ka kɔlɔsi filɛ yafa ma ne ye de ta o parce que ne de dusu kasi ne ye e de dusu kasi ne ye ka kɔlɔsi de soɲɛ mun bɛ ne tɛ ka baga ala ma ko yafa ma o tuma ala mago bɛ yafa dɔw la ka kɔn ala yɛrɛ ka yafa ɲɛ o ye jumɛn ye ala mago bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yafa dilan na fɔlɔ ala ta c'est très simple o ka nɔgɔn ala ta ka nɔgɔn n bɛ bɔ n'i ye dɔɔni mɔgɔ hali ni bɛ taa hiji la maa o maa taara makan ka na hiji taga la min ɲininen don i fɛ sani ɲɛ ka da ale kaba kan o ye jumɛn ye i baara kɛ ɲɔgɔnw yafa ɲini i n'o cɛ sani ka taa maka e ni ne jɛra tele baara la an ye heure damadɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne kan ka taa maka abu vraiment ala ye kɔrɔnfɛ taga latigɛ n ma i bɛ yafa ma baara kɛ ɲɔgɔnya ma nɔgɔ dɛ abu i bɛ yafa ma konate yafari ma i muso vraiment nin ye n tagatɔ ye maka n bɛ taa ala yafa dɛlɛ bon a ye yafa ma sigida la a ye yafa ma ala mago bɛ ninnu de la ka bɔ ala yɛrɛ ka yafa ye o la i bɛ ala ka yafa sɔrɔ i bɛ ala ka yafa sɔrɔ mɛ ni ala ka yafa ɲini n'o dir'i ma ka sɔrɔ mɔgɔw ka yafa tɛ yen mɛ n y'o fɔ n bɛ segin o kan siɲɛ caman lahara don ni buru fiyɛra ala b'a fɔ de ko a ye taa alijinɛ kɔnɔ k'an bɛɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ an bɛɛ bɛ boli ka taa hali kulubalakaw bɛɛ bɛ taa na maintenant an bɛ ɲini ka don alijinɛ kɔnɔ ni fɛnmɔgɔw sen b'a fɛ ka da alijinɛ donda la dɔw b'a fɔ ye ko ko yan tɛ lahara ye de ko dɔ ye ne ka lahiya saga soɲɛ a san seliba ne ni n ka denbaya y'a kɛ an ma sogo faga ne ma yafa fiyewu fo de ka sara yan kɛrɛfɛmɔgɔw b'a fɔ cɛ sabali dɛ ni ala ko an ka taa alijinɛ kɔnɔ kaban i bɛ mun nɔfɛ bilen i ka saga ɲɔgɔn caman bɛ yen a b'a fɔ ayi ni ne ka saga tɛ n ti don muso dɔ b'i to o yɔrɔ la ko yan tɛ lahara ye de a ko dɔ ye ne ka sanu soɲɛ ko n'o ma sara ne ti don o kɛrɛfɛmɔgɔ b'a fɔ sabali sanu kolon n'a kolonkala bɛ alijinɛ kɔnɔ a b'a fɔ ayi k'ale ta y'a ta de ye n'o tɛ a ti don mana ala b'a fɔ n'a ma bɛn kelen kan a ye n'an bɛ kiiri tigɛ e ye mun faamu nin na sisan mɛ ni ala tɛ kun don ala ko yafara ka bɔ ala ko bɛɛ ka taa alijinɛ na mɛ mun ye an k'ale ka jɔ alijinɛ da la n'an sigira ka na lahara kɛnɛ kan ne ye ta min ta e ma yafa ne fana tun man k'o ta o kumana an ni ɲɔgɔn cɛ de ka gɛlɛn o de la ala kira jogo damadɔ bɛ yen an karamɔgɔ n'a dafara an na an bɛ ala ka yafa sɔrɔ o ye jumɛn ye al-afu inda al-maqdira ka yafa ka se to ye ne bɛ se ka i kɔrɔ n bɛ se ka i minɛ k'i don n ka forokiya kɔnɔ n bɛ se k'i sama nɔfɛ mɛ k'i ye ka yafa i ma o ka bɔ ala bolo dɛ don min na ni kafiru yalatɔ taara
ala kira dalen sɔrɔ o y'a sɔrɔ u bɛn'a kan ko ni min ye ala kira dɔrɔn ko k'a faga ni sira kana n'a kunkolo ye o wari b'a d'a ma ni sira kana ni ala kira su ye o wari b'a d'a ma ni yɛrɛ sera k'a ɲɛnama minɛ kana n'a ye o fana wari b'a d'a ma ni ma se ka nin si kɛ ni ko a bɛ nin yɔrɔ in na n'an taara o yɔrɔ la ka taa sɔrɔ yen o wari fana b'a d'a ma u ye nin bɛɛ wari labila u ye nin bɛɛ wari labila contre rasul sallallahu alaihi wasallam cɛ dɔ tun bɛ yen ko Daso a tun bɛ so dɔ kojugu a bɛ yaala o de yaala yaala tɔ tagara bɔ alakira dalen kan sallallahu alaihi wasallam a y'a ka bese bɔ bese min n'a minɛ don n'a y'i sɔrɔ n'a ye joli fitinin bɔ i la siga t'a la i bɛ sa a jɔra a ko nin ye ne ta ɲa ne ye ne ye hɛrɛ sɔrɔ ne ma nafolo min sɔrɔ n faw ma min sɔrɔ n mɔkɛw ma min sɔrɔ ne de bɛna sɔrɔ sisan o ye jumɛn ye n bɛna ala kira faga sisan ni n ye kira faga n bɛ taa n'a kunkolo ye yɔrɔ bɛɛ a y'i jɔ a ye nbamuru kɔrɔta ala kira dalen kunna a ko al'an ya Muhammad man yamna'uka minni al'an ya Muhammad man yamna'uka minni a ko Muhammadu sisan i dalen filɛ ne de jɔn b'i kunna foyi t'i bolo mɛ bese filɛ ne bolo sisan jɔnni de bɛ se ka e bɔ ne bolo man yamna'uka minni jɔnni b'i bɔ n bolo ala b'a fɔ an ye wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu n'i kɔsɛmɛna ala la k'i jigi da ala kan ala de b'i wasa yarabi ala ma wasa kira y'a kun ja a ye kafirikɛ lajɛ bese b'a bolo même taa jɔlen don a bolo kira ko ya minɛ o ni min kama ala de bɛ se ka ne bɔ e bolo faamaw tɛ waatigiw tɛ wara tɛ ala min ye ne to sunɔgɔ la e ka yaala ka n'i jɔ n kunna ka bese kɔrɔta k'i bɛ n faga foyi tɛ se ka ne Muhamadu bɔ e bolo ni ala tɛ fɔra yɔrɔ min na kira ɲɛ jɔra cɛ la mɔgɔ min bɛ sɔli wurudi ka caya n'o juguya ye o jaabi tigɛ maa o maa bɛ yen n'i bɛ sɔli wurudi i jugu ɲɛ da i kan o jatigɛ kelen kɔnɔ a b'o kɛ a seko t'o la i bɛ alama sɔli wurudi hali n'i balo ye nɛgɛ ye o jatigɛ kelen kɔni i b'o kɛ maa min bɛ sɔli wurudi n'i t'a fɛ n'i y'a ye ta bɛ bɔ i kɔnɔ surtout ala kira sallallahu alaihi wasallam mana cɛ fana muru tilara la denkoro y'a minɛ cɛ binna kira yɛrɛ ye muru ta k'i jɔ a kunna kira ko a ma ko al'an man yamna'uka minni sisan jɔnni bɛ e bɔ ne bolo ko Muhamadu ko ala de bɛ se a fana ko ala de bɛ se o tɛ ala kama ko ye o a ko ala de bɛ se o ala tɔgɔ fɔra ale ka nbamuru de bɔra a bolo ka bin mana a bɛ tɔgɔ wɛrɛ jumɛn fɔ a ko ala de bɛ se o yɔrɔ bɛɛ kira ko bɔn n'i to yen ala kama cɛ ko o tuma na ne ti bɔ e fɛ yan fɔ n ka tuubi ka to ala ma cɛ tuubilen kɔfɛ ala kira bolo sallallahu alaihi wasallam a taara n'a ni kafiri min ye ɲɔgɔn ye kɛ a ye Muhamadu to yen dɛ Muhamadu ye cɛ ye a ye Muhamadu to yen dɛ a sera ka jogo min fɔ n'o de y'ale kabakoya o de ye cɛ min bɛ hinɛ a jugu la maa kan ka k'o fɛ a bɛ hinɛ a jugu la mɔgɔ min bɛ hinɛ a jugu la a bɛ yafa jugu ma a bɛ hinɛ a jugu la mɔgɔ kan ka kɛ o fɛ mais ale de nana k'a bɛ ala kira faga bɔn a ka nbamuru binna kira wulila k'i jɔ a kunna n'o nbamuru kelen ye ka tila ka hinɛ a na a ko mɔgɔ min bɛ hinɛ a jugu la mɔgɔ kan ka don o ka diinɛ na a ko makankaw ma n'a ti cɛ in fɛ ne kɔni b'a la donc yafa nin ye jurumi yafa kalo ye sunkalo tile 12 ye o de ye yafa ye al-maghfira mais a ye yafa ɲɔgɔn ma a ka sɔrɔ ka ala yafa kɛ a ye yafa ɲɔgɔn ma baara kɛ ɲɔgɔn ɲa abu lahara don bɛɛ b'i ta yɔrɔ sɔrɔ ka n den ta yafa jɔlen ale tɛ se ka taa n den ta yafa ayi lahara bɛɛ b'i ta yɔrɔ sɔrɔ n bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ i bɛ taa n bɛ alijinɛ kɔnɔ i bɛ taa mais n den ta yafa jɔlen don mais o bɛ taa cogo di a tira i ni abu cɛ
abu ne ti yafa fo lahara jodo a cire ni shirfike ce ha shirfike ne ti yafa fo lahara jodo a cire ni konate ce ha konate ne ti yafa fo lahara ndenda yafa akara mo sabate ni kele ni fulani saba ni nani faralo ka nazira lahara keneka ni ka kiri tigara ni ko ibita ala ba fo na ya e kungo iti yafa abu made on du tevela we ala chendo manana ambo kiri tigara abu be mi abu be jo kiri bitige itato ala ba fo ne na ya e kungo kiti yafa siribike mafanare o kiri bitige siribike bitaka aba fa bita na ya e kungo iti yafa konate mafanare bon e ko iti yafa ma dama muma na farko be ka jo tribunal la ngonde nda yafa be kila ka fa alama ko ne kungo ndi yafa ko me nyafa alama fa ayi doshi mana sene alama ya au bitige sadi o kiri bitige ya ndenta yafa be ni misa fa ba bloki hal ne kunga yafa nunu o de la yafa kadi ala ye kasi dekiremi fo ala ye yafa dele ni nafolo siri ɲɔgɔnna i bɛ dɔnnibagaw ɲininka ko kuranna kɔnɔ ala ye yɔrɔ jumɛn de fɔ wulibali don ko a bɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ye a bɛ dentan sɔrɔ den na o ye yafa de yafa فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين كورونا ديافو alako ay yafa ay ni ala yafa deli astaghfirullah aya foka chaya na ya foka chaya ni ala bin nafolo chama di awma yursilis sama alaykum bidirara bisangi shuru awka wa yumdidukum bi amwalin wa banin de chama nafolo chama mo shurika ni ye kurana kolo jɛma ye hadisa tɛ nin ye nin b'a bɔ Buhari la nin ye k'a la lahu de ala yɛrɛ de y'a fɔ n'a ye ni ala yafa dɛli n b'a sɔn nafolo la ni aya in ɲɛɲini a b'o ye k'a ɲɛ sɔrɔ ko bɛ wari ko fa bɛ aw la kurana de y'a fɔ n'a ye ni ala yafa dɛli n bɛ nafolo d'a ma n'i ye ni ala yafa dɛli n b'i sɔn den caman na n'i ye yafa dɛli n bɛ sanji caman d'i ma. Donc, Coran aya de y'o fɔ kuma ni mɔgɔ mago bɛ garijɛgɛ la asafurulayi ɲɛɲini kɛ Coran de y'a fɔ Coran aya de y'a fɔ o kuma na ɲɛɲini n bɛ nafolo d'i ma ni den t'i bolo asafurulayi ɲɛɲini i bɛ den sɔrɔ ni sanji ma na sanji man ca asafurulayi ɲɛɲini sanji bɛ na Coran de y'a fɔ mais mɔgɔ min bɛ yafa mɔgɔ ɲɔgɔnw ma c'est-à-dire ala ye u ka alijinɛ do garantiya sani lahara cɛ mɔgɔ minnu bɛ yafa u ni mɔgɔ ɲɔgɔn ma sahaba dɔ tun bɛ alakira ka misiri kɔnɔ sahaba kan in foyi t'a bolo dɛsɛbaatɔ da don mais n'a bɛ don misiri kɔnɔ kira ka misiri kɔnɔ ka kira to wajuli la ni cɛ don kuma sera a tun b'a fɔ ko alijinɛden natɔ don n'a bɛna don misiri kɔnɔ alijinɛden natɔ don mɔgɔw bi misiri lajɛ ka fan bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na k'a lajɛ o bi bali ka fanikolontigi natɔ ye fani ɲɛnama t'a la se t'a ye a ye cogo cɛman ye n'a donna dɔrɔn aw kira b'a fɔ alijinɛden don cɛ dabali banna n'a t'a dɔn k'ale ko don Sena Umaru denkɛ ye nin kuma in jateminɛ n'a fɔra ko alijinɛden don dɔ filɛ maa wɛrɛ tɛ don ni nin cɛ in tɛ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ mun ye nin ka alijinɛ garanti diɲɛ na yan ka sɔrɔ an ma se lahara cogo di kɔrɔbɔli kama parce que olu mago kun tɛ diɲɛ na olu mago kun bɛ kaburu de la lahara Umaru denkɛ bolila ka taa cɛ ka so taara cɛ sɔrɔ a ka so a ko karisa a ko fɔ ne ɲɛna ma ko n fa bɛ n nɔfɛ a bɛ n gosi
taara kalifa dɔw cɛ la taara kalifa don cɛ la Umaru denkɛ b'a fɛ ka cɛ ka alijinɛ denkɛ de dɔn donc a tɛ se ka cɛ ɲininka ko cɛ bɛ kuma f'a ye f'a ka ko dɔ de labɛn ka taa yɛlɛ cɛ kan tuma na a taara fɔ cɛ ye n fa bɛ n nɔfɛ n'o Umaru bun Katabu ye n'a ye n sɔrɔ a bɛ n faga tuma na n nana min na n kalifa don i la cɛ ko a ma ko Umaru ka e gosi ayi an ka taa a tɛ sɔn a ko cɛkɔrɔba ma a ko ni an taara n fa dusu bɛ cogo min na n b'a dɔn n fa don n b'a dɔn donc sabali n'a dusu dara n'an sira sini an bɛ taa mais cɛ b'a dɔn n'u kun taara o don n'u ma si ale tɛ kira b'a fɔ nin ma ko alijinɛden natɔ don donc ale tɛ nin ka alijinɛden ye a b'a dɔn cogo di a bɛ si ka seli de wa a bɛ kɔrɔna kala de wa a bɛ wurudili dɔ de kɛ wa donc ale mako bɛ cɛ ka alijinɛdenya na parce que o garanti la diɲɛ na yan fɔlɔ ala kira y'o garanti donc f'ale k'a dɔn togo jumɛn don bon n'ale ma si cɛ fɛ yen o la ale t'o dɔn donc a tora cɛ fɛ yen dugu tilara Umaru den tun bɛ kɔrɔla bɛɛ kɛ jogo fila hali bi a mɔgɔw b'an bolo yan n'u y'a ta Fatiha la u bɛna bila Mariyama na arakan kelen n'u y'o suturu bi u b'a ta Mariyama na ka na bila Birabi Nasi la arakan kelen su kɔnɔ jogo fila Umaru denkɛ y'o nafilaba seli daminɛ cɛkɔrɔba ye safini wutiri seli dɔrɔn k'i da ale y'i da ale y'a da Umaru den ye su bɛɛ kɛ wurudili ni nafila seli la dugu jɛra cɛkɔrɔba ko a ma k'an ka taa i fa fɛ yen a ko buwa a ko kɛlɛ ti ne ni Umaru cɛ n fa de don ne ye n fa dɔn n t'a dusu kasi fiyewu mais n kana e fɛ yan k'a fɔ kɛlɛ bɛ n'a cɛ jogo dɔ de fɔra e la e don o don misiri kɔnɔ kira b'a fɔ alijinɛden natɔ filɛ n'i donna maa wɛrɛ ti don bilen bon an dun yɛlɛma bɛ misiri kɔnɔ seli bɛ ɲini k'an faga mais mun na kira ye e ka alijinɛ kɔnɔ don garanti yan k'a sɔrɔ an ma se lahara mun na cɛ yɛlɛla a ye cɛkɔrɔba ɲininka cɛkɔrɔba yɛlɛla a ko mais an y'a ye ni su kora kaban e bɛ su bɛɛ de kɛ seli a tɔgɔ ye di i dalen don sunɔgɔ la mais ne bɛ su bɛɛ kɛ nafila seli la kira m'a fɔ ne alijinɛden ye fɔ e min bɛ su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la ka kɔrɔndɔ e bɛ alijinɛ kɔnɔ cogo di a ko Umaru den ma a ko i ye tiɲɛ fɔ a ko ne bɛ n ka safi ni witiri seli a ko ni n tilara n bɛ n tɛgɛ ja n b'a fɔ Ala mɔgɔ o mɔgɔ kan ka jɔ lahara kɛnɛ kan ne sababu la ne yafar'o ma e yɛrɛ ka yafa o ma Ala kana mɔgɔ si lajɔ lahara kɛnɛ kan ne kosɔn n yafara diɲɛ bɛɛ ma kana mɔgɔ si jɔ lahara kɛnɛ kan ne sababu la a bɛ n dɔgɔn dɔ kɛ i bɛ mun faamu yen nin de kosɔn ale dontɔ misiri kɔnɔ kira kun b'a fɔ de ko alijinɛden natɔ filɛ nin de kosɔn parce que a bɛ yafa diɲɛ bɛɛ ma a y'o layidu fana di Ala mɔgɔ o mɔgɔ kan ka jɔ lahara kɛnɛ kan ne sababu la ne yafara bɛɛ ma e yɛrɛ ka yafa i bɛ mun faamu yen Ala ka limaniya da o tuma an bɛ juru yafa kalo de la Ala ka an juru ya rabbi Konate ni diyara an ye lamɛnbaaw ye faamuya sɔrɔ yafa la ani an bɛ waati min na n'o ye tile 10 filanan ye o yafa kɔnɔna la nka Konate kanubaw bɛ weleli la sanga ni waati ko i bɛ fayida i b'a di mɔgɔw ma fu nafa n'a ye ko i tɛ dɔrɔmɛ min a la mais ko hakilina jumɛn y'i bila o la bon hakilina mun ye ne bila fayida di la an bɛ se k'a fɔ hali o hakilina kelen de ye sunkalo wajibiya n'i donna degun na n'i ye tɔɔrɔ ye k'a dɔn n'i bɔra a la i t'a ɲinima ka don a la
sunkalo fana y'o de ye. Sunkalo y'o de ye. Sisan e sunnen don i ye minɔgɔ dɔn i ye kɔgɔ dɔn ni e ɲɔgɔnna adamaden dɔ nana jɔ i ka da la ko karisa dumuni di a ma dumuni kɛ e bɛ hinɛ wa i tɛ hinɛ de i bɛ hinɛ a tigi la parce que e ye dɔ dɔn tɔɔrɔ la fayida anw ye gɛlɛya caman sɔrɔ an ka adamadenya na an da tɛ se o bɛɛ ma mais n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn a tɛ fɔ mɔgɔ ma fiyewu ko misi n'a y'a sɔrɔ i ma kɛ kalanden ye kalandenya kɔnɔ bɛɛ y'o dɔn depuis n bɛ kalandenya kɔnɔ bɛɛ y'a kɔnɔ ko caman b'a kɔnɔ karamɔgɔw bɛ wajuli kɛ ala ye a perewu jira n na siɲɛ caman o don na n'i bɔra an fɛ so kɔnɔ an ye bolisɔnko dɔ fɔ n ko an ye bolitigi dɔ ka bolitigi e ko a ko ala tun kan ka a suda i la pour que a ka se ka taa bon mais o bolitigi nana so kɔnɔ n y'a ka boli ne ye boli min jeli dan t'a la mais boli minnu bɛ jeni ne fɛ bolitigiw bɛ na ni kan jumɛn ye o bɛ na de karamɔgɔ a kun fɔra ko nin man ɲi mais o m'an kala dɔ wɛrɛ la o ko an k'an ta fili kɔngɔ bɛ ɲini k'an faga han e ko ne ka sɛnɛkɛ dabani man ɲi ne jɔlen bɛ n ka foro la e yɛrɛ b'i ka foro la e ko ne ka dabani man ɲi ne kan ka dabani fili ne ye n ka dabani fili e yɛrɛ b'i ka foro la k'i ka dabani i ka foro tigɛ i ka daba kɔnɔ ne jɔlen don n ka foro la daba tɛ ne bolo e dun ko ne ka daba man ɲi n y'a bɔ n bolo n'i ma dɔ di yan n bɛ taa daba kɔrɔlen in ta ka na n ka ci kɛ n'a ye donc n'i ko mɔgɔ ma nin man ɲi i y'o bɔ a bolo mais min ka ɲi o d'a ma den bɛ tulonkɛ la muru la i ye muru bɔ siya la ko muru tɛ tulonkɛ fɛn ye mais bebedenni d'a ma mais n'i ye muru bɔ siya la i ma bebedenni d'a ma a bɛ tila k'a sama ka taa muru in nɔfɛ donc ne ye nafa caman sɔrɔ fayida di in na hali bi lahara bɛ segin a kan dɔ taara bonyaba kɛ n ye so kɔnɔ fayida ko in sababu la donc ne y'a ye n'i ko mɔgɔw ma nin man ɲi sonyɛni man ɲi a kana ɲɔgɔn namara bon ne dun balo nin dun balo sirilen bɛ sonyɛni na o kumana n'i ye fɛn dɔ d'a ma sonyɛli bila i ka nin kɛ n'a ye nin kɛ n'a ye nafa y'a la a tɛ sonyɛli donc minnu bɛ yen n'u bɛ sɔnniw kɛ n'u bɛ jo b'u bolo a b'u bolo de tere u ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ n'o tɛ bolisɔnna kurulen a ka buguni kɔnɔ n'i taara miliyɔn paquet k'o d'a ma sariya b'a minɛ a na dɛ bon donc o la ne y'a ye n'i ko mɔgɔw ma nin man ɲi f'i ka ɲuman d'u ma donc n fana y'a kɛ ten ala ye barika don a la mɔgɔ 100 bɛ fayida fɔ i b'a ta i tɛ nɔya la mais ni konate ko n ko n'i y'a ta i b'a nɔ ye o t'i yɛlɛma fiyewu kosɛbɛ maa caman ye n wele aw kɔnɔna yɛrɛ la k'olu b'i ka fayida ta dɔrɔn u b'a nɔ ye siga foyi t'a la u b'a nɔ ye janko la jati kaa ko witiri muso dɔ ye n wele witiri in na k'ale tun bɛna furu sa nka ale ye witiri in kɛ a furu ma sa dɔ bɔra fɔ jamana in tɔgɔ ye di donc a bɔra fɔ faransi a ka papiye tununa a tɛrɛ o tɛ de a ka papiye tununa a ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na a ma ɲɛ sɔrɔ ne b'a fɔ n'i ka fɛn tununa n ye bisimilayi rahmani rahim bila k'an ka fɛn ɲini n ye bisimilayi rahmani rahim bila k'an ka fɛn ɲini i b'ale de ci n'a yera n b'a tɔ sara wallahi hali n'o kɛra fɛn ye ko dɔ y'a don k'a tigi sara o kaburu kɔnɔ i b'o ye a tigi y'a don a sara a sara a b'i ye donc n ye bisimilayi rahmani rahim bila k'an ka fɛn ɲini n'a yera n b'a tɔ sara o kumana kan'a ɲini tuguni e y'o de bila k'a ɲini sa an karamɔgɔ wallahi i bolo bi da fɛn in kan n'i y'a ye i bɛ sin k'a tɔ kalan i b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin arrahman arrahim fo ka taa bila wala dɔɔnin nana n'i m'o kɛ n'a tununa o kɔfɛ a t'i ye ni ɲinana k'a tɔ kalan wulibali don i ka nimoro di mɔgɔw ma minnu y'a kɛ u b'i wele k'a fana t'a la fiyewu bon n ka fɛn dɔ tununa n'i ye bisimilayi rahmani rahim bila k'a ɲini n'a yɛrɛ i b'a tɔ sara n'i ɲɛ dara a tɔ kan dɔrɔn sin k'a kalan
fayda in a bɛ ɲɛ an yɛrɛ ma kosɛbɛ parce que an hakili bɛ bɔ a caman kɔ sira kɔrɔ yan ne ka sokɛ tununna an balimamuso dɔ bɔra Mɔti a bɛ sotarama kɔnɔ ja a ɲinɛna k'a ka sanu tun bɛ sɛki kɔnɔ a ɲinɛna kɔ a jigi ka bɔ sotarama kɔnɔ yɔrɔ min na a hakili jigira a ko n ye bisimila n y'i bila k'an ka sanu ɲini n'a yɛrɛ m'a tɔ sara o y'a sɔrɔ ne ka so tununna tile 3 m'a ye Konate yɛrɛ ɲinɛna bisimila yɛrɛ ma ne ɲinɛna kɔ ne ɲinɛna kɔ sira kɔrɔ ne ka tana dugutigi an b'a fo k'a barika da parce que o ye laada kɔrɔ de ye ni fɛnw tunna n'u ma ɲɛ sɔrɔ u bɛ taa kalifa dugutigiw ni alimamuw de ma muso ye ne wele dɔrɔn karamɔgɔ ne ka sanu kun tununna n ɲinɛna k'a to mobili kɔnɔ walahi n ye bisimila nana in bila k'a ɲini n y'a ye k'a tɔ sara n ko e ka telefɔni tigɛ e ka sanu ma tunu ne min ka so tununna ala ye e de bila ka n dala ne y'a fɔ walahi lahara n bɛ se k'a kan bilahi n y'a fɔ don min a dugujɛ sirakɔrɔ dugutigi ye n wele ko sokɛ dɔ b'u ka yɔrɔ